Juma marisi kalo o tile mugan ani fila san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen bisimila Joliba TV News fiɲɛ siraw ni arajo siraw fɛ sa i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wulikajɔ don yaasa aw bɛ se ka an janna kumakanw sɔrɔ o mabɔw cɛma sa Augustin Esubihi ale bɛ yen nɔ Musa Ayidara a bɛ yen an balimamuso Salimata Wederawogo ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ Saramasa Lamini Kulibali a bɛ baara la tele fan fɛ nin waati kɔnɔna la bi baaraw tagabolo kɔnɔna la sa arajo fan fɛ aw ka se k'an kumakan lasɔrɔ Musa Sanogo ale wakilu bɛ o tagabolo kɔnɔ an y'a o de fɔ min ye baara in bɛɛ lajɛlen sa an sigi kun tɛ dɔwɛrɛ koyi gafe minnu bɛ bɔ ka se ka an da don kɔnɔ wa gafew bɔra gafew kumana o hukumu kɔnɔ sa min ye Nouvelle Horizon ye ale b'an bolo yan nɔ a kumana an bɛ tila k'an da don a la Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a kumana an b'an da don a la an b'a kuncɛ ni républicain ye olu ka bi bɔli i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa aw bisimila ko kura ye min ye télé Joliba ale ni arajo Joliba fiɲɛ siraw n'a ja siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an t'a bila dagirinda la koyi min ye Nouvelle Horizon ye u ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya dama dama la sa an ye minnu sugandi min ye Nouvelle Horizon ye u ka bi bɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaw olu ka ŋaniya sigilen sa ŋaniya min camancɛ fanga ɲɛmaw ŋaniya min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye sa ko min ye association dama dama ye sa yamaruya tɛna kɛ bilen olu ka wulikajɔ o ka sabati Mali kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa ko ministre d'État colonel Abdoulaye Maïga ko ale ye welekan belebeleba bila ka di min ye marabolo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma ko n'an b'u wele ko gouverneur min ye Abdoulaye Maïga ye sa a y'a jira k'a fɔ ko jamana ye nin ŋaniya min ta k'a jira k'a fɔ ko association dama dama bɛ yen sa ko jati kɛ n'a ye bilen olu ka wulikajɔ olu ka sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa o hukumu de kɔnɔna la sa min ye colonel Abdoulaye Maïga ye a ye wele bila gouverneur ma ko Bamako faaba kelen ko tɛ koyi Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen de don o hakilina de kɔnɔna la sa a y'a jira k'a fɔ ko association min n'a bɛ wele ko observatoire pour les élections et la bonne gouvernance Mali kɔnɔna la ko fo ka taa se min ye solidarité pour le Sahel ma ka taa se min ye association min n'a bɛ wele ko Kawural et Renouveau fo ka taa se association des élèves et étudiants du Mali AM coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mamoud Diko fo ka na se min ye association wɛrɛw ma ko camancɛ fanga ɲɛmaw y'a ŋaniya sa k'a jira k'a fɔ gafew tagabolo kɔnɔna la sa ko jatina kɛnɛ ye bilen nin waleya nin tigilama ninnu olu ka u ka waleyaw o ka sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ Nouvelle Horizon u da b'a la bi cogoya min na sa u y'a jira k'a fɔ ko min ye Abdoulaye ye sa Abdoulaye Maïga ko ministre d'État do ministre de l'administration territoriale ale ye nin fasiri in kɛ k'a ci min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouverneur bɛɛ lajɛlen ma koyi k'a jira sa k'a fɔ ko kumakan min ni a bɛ fɔlen nin ko kɔnɔna la ko a jɛ an bɛɛ fo k'a fɔ k'a jɛ an bɛɛ o hakilina de kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔna la sa jateminɛ belebeleba camancɛ fanga maaw ko u bɛna olu sigi sen kan yaasa ka wulikajɔ k'o sabati bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogoya minnu na mun kama ŋaniya bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko nin jɛkulu ni nin jɛkulu ninnu ko jɛti kɛ n'a ye u ka baaraw olu ka sabati Mali kɔnɔna la hakililajiginna a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye médiateur de la République ale ka baaraw fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ka taa se wulikajɔ wɛrɛw ma jamana camancɛ bolow fɛ sa ani jamana worodugu yanfanw fɛ ko da donna waleya caman kɔnɔna la min ye association fan fɛ Abdoulaye ka ɲɛfɔli don min ni o t'u ka baara ye o t'u ka tagabolo ye ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaw ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko u ye kangarida caman kɛ nin waleyaw kɔnɔna la yanni a bɛna se min ye jɛ yɛrɛ ma k'a jira k'a fɔ ko jati kɛnɛ u ka baaraw kɛli ye cogo si la kangarida ko ni o ma lamɛn ka ban jagoya don wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la sa olu minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la an bɛ don min na i ko bi nin ti kunbɔ nin ti kunbɔ ko n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba ye yan'a bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma sa o de y'u ŋaniya k'a jira k'a fɔ k'u yamaruya u ka nin jɛkulu ninnu ka olu ko bɔ sen na cogoya minnu na ko n'i y'a jateminɛ min ye kalandenw olu ka jɛkulu ye kɛ AM association des élèves et étudiants du Mali k'a tɛ maa si ma dogo la k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ min ye kalanko yɛrɛ ko o kuma fansi ko o tɛ fɔla
la nin denmisɛn ninnu fɛ su fara tile kan ko n'i y'an ka kalanso belebeleba ninnu lajɛ i bɛ taa ye k'a fɔ ko waliyaw tan bɛ yen nɔ waliya minnu ni o ye ko gɛlɛlen belebelebaw ye jamana ɲɛmaaw ko u ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ sigi sen kan o de kama ko laban min ni o nana kɛ sa min ye kalanso tagabolo yɛrɛ kɔnɔna sa ka taa gɛlɛyaw ta universitéw kɔnɔna la maramafɛnw ni a ɲɔgɔnnaw ka ɲɔgɔn sɔgɔ ka tiɲɛliw yɛrɛ nati a ko kɔnɔna la sa ko kɛra sababu ye min ye jamana ɲɛmaaw ye u kɔni sigi ka nin waleya ninnu lajɛ koyi ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye février kalo o tile 28 san 2024 o baara min ko ni o kɛra kalandenw fɛ kalanso kɔnɔna la min n'a bɛ wele fo faculté des sciences économiques et de gestion FSEG ko o baara ninnu kɔnɔna la sa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye ŋaniya sigi sen kan o ŋaniya de okumu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa Ablaye ka ɲɛfɔli la ko o de taara wolo min ye ka jɛ yɛrɛ ka o minɛ pepewu min ye association in na ni o ye association des élèves et étudiants du Mali ye k'a yira k'a fɔ ko jati kɛ n'a ye bilen u ka wulikajɔw o ka sabati min ye kalanso tagabolow kɔnɔna la o fana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ ko min ye ministre min ni ale bɛ décentralisation ni bɛɛ lajɛlen kunna an bɛ don min na i ko bi n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye halisa a n'a ka ɲɛfɔliw bɛ ɲɔgɔn na min ye nouvelle horizon kɔnɔna la ko a y'a yira k'a fɔ ko association wɛrɛw bɛ yen min n'a bɛ wele ko solidarité pour le Sahel ko n'i y'a jateminɛ ko o ye wulikajɔ de ye wulikajɔ min ni association ye ni jateminɛ belebeleba kɛra a la ko k'a ye k'a fɔ ko jɛkulu do jɛkulu minnu ni u y'u tɛgɛnɔ bila gafe la gafe min ni o bɛ bɛn ni kelenya ni sindiya ka o kofɔ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko mɛ bari jateminɛ la u taara ye k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛla ko fo o kama min ye ŋaniya ye sa ko jamana ɲɛmaaw k'u y'a bɔ ka bin yaasa nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ Ablaye ka ɲɛfɔli la nouvelle horizon kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔ u bɛna fɛsɛfɛsɛli belebelebaw di limana bɛɛ lajɛlen ma yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ k'a ye k'a fɔ ko association minnu ni olu ɲangi fɛ min ye camancɛ fanga maaw fɛ sa ko bi ma k'u kan bi sini bi ma k'u ma sini ko o hakilina de kɔnɔna la sa nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u y'a sabati fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la Jibril Keyita ni bɛɛ ko a ma Fas ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ belebeleba wɛrɛ la ko ye nin ti kibaruya duman ye a y'a yira k'a fɔ ko attaquant armée o ti dɔ wɛrɛ ye ko min ye banbagacimaa dɔw ye sa n'u ka maramafɛnw ko olu de ye wulikajɔ dɔ sabati ka ɲɛsin min ye an ka bolifɛn tigilamaa dɔw ma ni a bɛ wele sa ko bisu bisi jumɛn ko don ko min ye Jara transport ale ka bisi min ni o bɛ sira kan sira min n'o bɛ Bamako Mɔti Sevare o kofɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mɔti a sira min n'a bɛ Mɔti ale ni Sevare kofɔ ko o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye voyagekɛlaw ye ka na se min ye chauffeur yɛrɛ ma sa ko olu hakili yɛrɛ k'a bɛna fɔ maa caman yera a ko kɔnɔna la minnu ni u hakili ni a pisipasara k'a sababuya kɛ nin waleya in ye nouvelle horizon da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko bisi min n'a bɛ wele ko compagnie Jara transport ko o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa olu ka taga ni ka segin hukumu kɔnɔ ko tɛnɛn tɛmɛlen marisi kalo o tile 18 tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko sira min n'o bɛ bɔ min ye Sevare fanfɛla la sa k'i ɲɛsin Sufulayi ma Mɔti mara kɔnɔna la ko wulikajɔ belebeleba kɛra yen nɔ banbagacimaw fɛ ka ɲɛsin min ye nin bolifɛn ninnu ma ko bari ala n'a ka na ko min ye wulikajɔw ye sa ko maa si ni ma to a ko kɔnɔna la u y'a yira ko nin waleya ko a kɛra cogo di min ye nouvelle horizon maaw u ka ɲɛfɔli don u y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye olu ye kibaruya minnu sɔrɔ ko min ye voyageurs ye ka taa se min ye chauffeur ma ko chauffeur jumɛn ko don min ni a tun bɛ bisi minnu kɔnɔna la sa n'o tɛ bisi kelen tɛ koyi ko bisi naani don bisi minnu n'a bɛ wele ko 95 96 ale ni 97 ko compagnie min n'o bɛ wele ko Jara transport maaw u ka bisiw don nin bɛɛ lajɛlen ko u tugu bɛ ɲɔgɔn kɔ tagabolo kɔnɔna la ko o waleya de kɔnɔna la sa maa juguw nana ka na bisi ninnu bɛɛ lajɛlen lajɔ ko maa minnu b'a kɔnɔ ka olu tɛgɛlafɛnw ka o bɛɛ lajɛlen minɛ i n'a fɔ téléphone portable n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se min ye balo minnu ni olu bɛ yen nɔ ko ka tila ka kangarida kan belebeleba di o hakilina min ko ni u y'o ta ko bisi laban min ni o tun bɛ kɔfɛ sa ale kelen k'a ye k'a fɔ ɲuguɲugu bɛ ɲini ka na ɲaga lawuli sa k'a sababu kɛ bisi fila min ni o b'a ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Jara transport bisiw ye i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min bisi fila min ni o bɛ ale ɲɛ sa ale ɲɛ b'a la k'a fɔ maa juguw u bɛ o siraw kan ale y'a ŋaniya sa k'a fɔ ko a bɛ segin a kɔ o segin kɔ min ni a ye o boloda sa ko o de nana kɛ tiɲɛli belebeleba ye k'a sababu kɛ maa juguw ye bisi tɔ fila in ko ka olu to yen k'i kun da min ye bisi kelen in kan o hakilina kɔnɔna la ko
ko maa minnu ni olu yɛrɛ tun bɛ bisi kɔnɔ olu de hakilina sɔrɔ ka se k'a fɔ bisibolila in sa ko a k'i jɔ ni a bɛ kɛ cogoya min na a ka kɛ ten o ka fisa n'a ka fɔ ko a bɛ duuru don fiɲɛ la o tagabolo min n'o kɛra ko maajuguw nana u ma se maa kɔni ma bari ko u ye minɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ ka se ka gɔri belebeleba ka o da nin ko kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Ari Musa Mayiga a ka ɲɛfɔli don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛ waleya fila la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye marabolo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana worodugu yan fan fɛ ko n'a bɛ wele ko Tindirman ko o marabolo kɔnɔna la sa régisseur min ni ale tun bɛ u ka mairie kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na n'a yirala k'a fɔ ko maajuguw ko u ye ale daraki ko nin bɛna kɛ a tile 17 ye a tun bɛ maajuguw bolo sa ko maa kofɔlen ko a bɛna fɔ tare a yera koyi ko k'a sababuya kɛ ɲiniliw kɔnɔna la sa i n'a fɔ Soir de Bamako maaw daba la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko maajugu ninnu yɛrɛ de ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min ni u y'a kɛ mars kalo in tile 19 san 2024 wulikajɔ jumɛn ko don ko su araba konjo waati n'an b'a wele ko minuit ko u nana ni maa kofɔlen ye ka na a bila a yɛrɛ ka jaba la donda la koyi awɔ maajugu u ka wulikajɔw ko u n'o bɛ ɲɔgɔn na o tagabolo kɔnɔna la sa ko u y'a yira gafe bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ ko gɔri ku turula nin waleya in kan ko min ye assassinat ye ni o ye maafaw ye min ye maaw enleveli n'o ye ka maaw minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu ye wasadenw ye maa minnu ni olu bɛ sigida la ko fɔ sigi jumɛn ko don min ye dire fanfɛlaw ye sa ko o waleya ko a ɲɔ ɲɛn bɛ fo k'a fɔ k'a ɲɔ ɲɛn bɛ gafe a kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye laban in yɛrɛ ye sa ko yanni o ka kɛ ko maa dɔ bɛ yen nɔ sa min ni ale kun minɛna ko bari ko n'u tagabolo kɔnɔna la sa ko maajuguw k'u ye dankari o ni yɛrɛ la koyi k'a donni kama min ye maa caman ye olu ye ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaw ye yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini olu la cogoya minnu na o maa dɔ ko o ti dɔwɛrɛ ye koyi ko Abdulaye Alpha Cissé ko maa de don maa min ni a kun lakodɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ ko ale taara ye k'a fɔ ko a fagara maajuguw fɛ juillet kalo san 2020 waatiw ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen n'i y'a ye gafe a bɛ k'a ɲɛfɔ cogoya min na sa ko min ye maa caman ye dire mara kɔni kɔnɔna la fo ka taa se gunda fanfɛlaw ma sa ko wulikajɔ taara maajuguw fɛ ka u sɛgɛrɛ laban min ko ni o kɛlen filɛ nin ye sa ni maa bɛ se k'a fɔ ko tare o ko la k'o ti dɔwɛrɛ koyi u ye nin minɛli min kɛ a bi waati bɔ ko maa caman kumana a ko kɔnɔna la maaw yɛrɛ k'u jigila misɛnyara kosɛbɛ ko k'a ye k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ni nin ɲɔgɔn waleyaw kɛra ka ban maa kofɔlen siga t'a la k'a fɔ hali n'a bɛ ye ani nin tɛ ye bari k'a ye k'a fɔ ko maajuguw ko u nana ni maa kofɔlen ye ka na a bila fo a yɛrɛ donda la ko o ye tare baara tagabolo kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛmabolo dɔ ko o kɛra gafe kɛn bɛ k'a yira sa min ye Soir de Bamako ye ko min ye mission onusienne min ni o tun bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ sa n'o bɛ wele ko MINUSMA ko kabi olu kɔ kɛ bɔ ye ka bɔ min ye dire fanfɛla la ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maajuguw taga ni ka segin sira fɛ dire mara kɔni kɔnɔ ko maaw bi jɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ maajuguw ko u bɛ poyi sɔgɔma o u bɛ poyi tile fɛ o u bɛ poyi su fɛ o waati t'a la bilen wagati bɛɛ lajɛlen na dire kɔni fanfɛla la gɛlɛya u b'o ta ka maaw sɛgɛrɛ gafe kɛn bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye tagabolo ye ko trop c'est trop o kɔrɔ ko a barika ko a bonyana dɔ kɛra ten sa o hakilina kɔnɔna la u kɛn bɛ ka welekan belebeleba bila ka di jamana ɲɛmaaw ma cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔna la ko finitigiw don u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa lakana o bɛ se ka na cogoya min na fasiri an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli. An bi to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ min ye wulikajɔ wɛrɛ la ko ye k'a yira ka fɔ sa ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ baara ni o bɛ Kidali mara kɔnɔna la ko maajuguw ka wulikajɔ hakilina ko o bɛna fɔ ko fakunbana u la koyi ko k'a sababuya kɛ ko min ye Mali finitigiw ye sa ko ka kɛɲɛ ni olu ka frappe ye drone tagabolo kɔ ye n'o ye pankuru ko tagabolo ye sa k'a bɛna fɔ ko u ye wulikajɔ belebeleba k'o sabati fasiri y'a yira sa Soir de Bamako kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko nin tile dama dama in na sa ko min
min ye Mali finitigiw ye ko siga t'a la k'a fɔ u bɛ baara la fo k'a fɔ k'u bɛ baara la ko wa ko min ye u ka kɛlɛkɛbolow ye k'a bɛ n'a fɔ o yɛlɛmara ko ye k'a sababuya kɛ ko pankuru ko o sira dɔ fɛ min n'a bɛ wele ko drone ko o baaraw k'a bɛ n'a fɔ o sabati bɛ Mali bolo Mali finitigiw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko laban min ni u da b'o la ko araba marisi kalo ale tile 20 san 2024 ko min ye maa jugu caman ye ko Mali finitigiw ko u sera ka dankari olu la a bɛ baara Kidal mara kɔnɔna la i n'a fɔ an da tun b'a la sanfɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ ye laseli min ni chef d'état-major général des armées ko ni a ye o laseli di k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɛgɛ kaɲa 2 waati kɔnɔna ye ni araba kalo in kɔnɔna la sa ko Mali finitigiw ko u taara bali wulikajɔ la wulikajɔ belebeleba ka ɲɛsin min ye maajuguw ma maajugu minnu ko ni u y'u lakodɔn don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'a ye k'a fɔ ko min ye Abebara yɛrɛ kɔnɔna la u ka jamana worodugu yanfan fɛ marabolo worodugu yanfan fɛ sa ko kilomɛtiri 50 ani Abebara sigi yɛrɛ cɛ ko min ye maajuguw ye ko don tɛmɛlenw kɔnɔ u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la yen u seriyara a kan wa ka taa balina ka taa o kɛ ko balalen o bɛ ko sudalen sa pankuru ko tagabolo kɔnɔna la sa ko Mali finitigiw ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la mugu ci min ni o kɛra a ko kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye min ye maajuguw ye bɔn sen ka bɔ kun kan maa t'i ta fan dɔn a ko kɔnɔna la ko bari kow bɛɛ lajɛlen bɛna ban waati min ye heure 3 okumu kɔnɔna ye sa ko Mali finitigiw k'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ maajuguw ko ka dankari u la ka tila k'u bolominɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an b'a fɔ tare tare ko o tagabolo kelen in kɔnɔ min ye Tɔnbɔkutu mara Kidal mara ani Gao mara k'an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min sa ko an ka finitigiw u ka wulikajɔ ko a kɛn bɛ sabati fɛn ye a ti ɲɛ cogo si la i n'a fɔ gafe kɛn bɛ k'a fɔ cogoya minnu na sa ko ni jateminɛ belebelebaw ma ye a ko kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko dépôt de carburant fo ka taa se bolifɛn dɔw ma bolifɛn sen 4 ka taa se bolifɛn sen 2 ma k'a bɛ n'a fɔ yɛlɛmabolo caman bɛ yen min ye maajuguw ye u bɛ ka yɛlɛmabolo minnu boloda k'o de kɛn bɛ sababu ye sa min ye Mali finitigiw ye pankuru ko kɔni tagabolo kɔnɔna la o ka kɛ sabati fɛn ye Mali finitigiw bolo ko misaliya dɔ bɛ yen nɔ min ni o kɛra marisi kalo o tile 18 ka na dugu jɛ a tile 19 la maajuguw k'u bɛ an ka finitigiw kɔnɔ la min ye duguma yanfan fɛ bari ko finitigiw ye kow balalen kɛ k'a sababuya kɛ u nana poyi sanfɛ yanfan fɛ ko a kɛra tiɲɛli caman ye min ye maajuguw bolo fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni républicain kɛ républicain u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye halisa maajugu olu ka wulikajɔ minnu ni da bɛ olu kɔnɔna la kɔsani in na sa ko min ye Mali finitigiw ye républicain ka ɲɛfɔli la sa k'o fana kɛra sababu belebeleba ye sa ka se ka dankari wulikajɔ dɔw kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ sanfɛ cogo min sisan ko min ye Tɔnbɔkutu mara Gao mara kumakan surunya la fo ka na se min ye Kidal mara ma ko ja siraw fɛ min ani kibaruya siraw fɛ Facebook taga siraw fɛ ko an ka finitigiw k'u ye kibaruya caman di kɔsa in na ka ɲɛsin min ye wulikajɔ ma wulikajɔ min ni an ka finitigiw n'u kɛn bɛ ka olu boloda don tɛmɛlenw kɔnɔ fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma fasiri ka ɲɛfɔli la sa républicain ko n'i y'a jateminɛ sa ko min ye faamaw ye ko u ka reconnaissance offensive ko o kɛn bɛ wulikajɔ belebeleba ye o ti dɔwɛrɛ ko ye reconnaissance offensive o ti dɔwɛrɛ ka se ka lakodɔnniya kɛ ka ɲɛsin min ye maajuguw ma yanni wulikajɔ ko o ka sabati ko o kɛn bɛ ko ye sa min ni a kɛn bɛ tare tare kosɛbɛ kosɛbɛ an ka finitigiw fɛ ko k'a sababuya kɛ min ye Tɔngi mara ko o min ni a bɛ Gomitara fɛ ko n'i y'a jateminɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko maa caman tun bɛ jɔrɔ ni nin yɔrɔ in ye k'a sababuya kɛ wulikajɔ caman tun bɛ sabati yen nɔ wulikajɔ minnu ko ni an ka finitigiw yanni u bɛ se yen nɔ gɛlɛya caman tun bɛ a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ u tun bɛ taa duguma siraw fɛ i n'a fɔ fasiri bɛ k'a fɔ cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko bari ko o tagabolo kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi ko min ye Mali finitigiw ye ko u ye wulikajɔ dɔw sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni maajuguw u ye olu ka baziw yɛrɛ ka se ka o détruire pewu o ti dɔwɛrɛ koyi k'u ka baziw ka o tiɲɛ pepewu min ye nin fanfɛla ye ko n'i y'a jateminɛ ko tɛnɛn marisi kalo tile 18 san 2024 ko min ye an ka finitigiw ye sa k'u ye patrouille belebeleba kɛ faamaw ko patrouille de reconnaissance offensive ko o okumu fana kɔnɔna la sa o ti dɔwɛrɛ ka yaala ka ɲinili kɛ a ko kɔnɔna la ko min ye ɲaba kɔnɔna ka na se min ye Duanza mara
bɛɛ lajɛlen ma sa ko u ye tagali ka segin caman kɛ yen nɔ su araba kɔnjo kɔnɔna la ka se ka min ye balinako ta ka maajuguw sɛgɛrɛ ko wa k'u y'u tɛgɛ da maajugu caman kan a ko kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ min ye hali kɛlɛkɛminɛnw ye kɛ Fasiri bɛ k'a fɔ cogoya min na républicain ko Mali ye fini kɛlɛkɛminɛn caman daragi kɔsannin in na ka bɔ maajuguw bolo maa k'u sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn minnu ni olu bɛ se ka sɔrɔ u bolo halisa ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa min ye population fanba ye ko olu kan ka dɛmɛ ka o ta k'o sabati ka ɲɛsin an ka finitigiw ma Fasiri an y'a bɔ républicain kɔnɔ Sidiki Adama Danbele ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ale sira kɛ ale républicain kelen a da bɛ wulikajɔ la ko ye a yira sa k'a fɔ ko min ye fédération malienne de football ye sa ko min ye ŋaniya ye ŋaniya belebeleba ko o sigi bɛ sen kan ko ka ɲɛsin min ye gafe ko tagabolo ma ko ye min n'a bɛ wele ko procuration ko fɛn de la gestion par procuration fédération malienne de football la o ti dɔwɛrɛ ye koyi i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a yira cogoya minnu na sa a yira républicain ko min ye don tɛmɛlenw kɔnɔna ye ko ni ye an ka fédération senna ndolantan hukumu kɔnɔ Mali fédération de football ko n'i y'a jateminɛ sa lasigi caman bɛ kɛ a ko kɔnɔna la ko maa minnu ni olu yɛrɛ kan ka ye yen nɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la a caman bɛ yen nɔ ko u bɛ procuration kɛ o ti dɔwɛrɛ ka gafe sɛbɛn ka yamaruya di maa wɛrɛ ma e ka ne nɔrɔ bila hali ni ka sɔrɔ o maa o ti fédération baarakɛla ye ko n'i y'o baara ninnu jateminɛ kuma caman ko majɛw bɛ yen majɛ minnu ni olu bɛ na ko hakililajiginna min ye uti kalo tile 8 san 2023 ko Mamutu Ture ale ka wulikajɔw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ni a tun ye fédération ɲɛmaa ye ko ale minɛna ko k'a bila mandat de dépôt kɔnɔ o baara min ko ni o kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa wulikajɔ caman nana ye a ko kɔnɔna la ministre min n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ tagabolo kɔnɔ ministre min n'o bɛ kiriko tagabolo kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko yanni min ye kalata wɛrɛw bɛ kɛ ko min ye procuration ye misaliya do o taara k'a di maa dɔw ma maa minnu ni olu bɛ se ka maa kofɔlen ka o nɔrɔ bila o waleya min o ŋaniya min ni o sigira sariya tagabolo kɔnɔna la sa ko o de ye fɛn ye fɛn min don nataw kɔnɔna la sa ko ni o tɛna ye cogo si la bilen fédération malienne de football kɔnɔ ni maa min ko ni a yirala k'a fɔ o ɲangin bɛ sira dɔw fɛ walima a balin bɛ sira dɔw fɛ ka se ka ka baara kɛ ale tɛ se cogo si la k'a nɔrɔ ka o di maa ma ko yanni wagatinin cɛ yanni kan kɔsegin ko k'a sababu kɛ ni a tɛ yen nɔ kaban maa wɛrɛ bɛ se ka bila a nɔ la sira bɛɛ lajɛlen fɛ bari min kɔni jɛlen don a ko kɔnɔna la sa procuration tagabolo la hɔn gafe la i ka taa i jɔ fédération malienne de football la ne tɔgɔ la k'a sababu kɛ ne ye maa ye fédération kɔnɔna la an bɛ baara kɛ ni baara in banna kaban ni n seginna ka na e bɛ bɔ i jɔyɔrɔ in na yen nɔ ne bɛ n ka baara ta k'a sababu kɛ ne de ye yamaruya d'i ma ko nin y'o bannen pewu Mali fédération malienne de football la gafe an y'a bɔ républicain kɔnɔna la u ka bi bɔli min ye Seku Jego Keita ni ale ye LCBA ɲɛmaa ye ale ka fasiri don fasiri mun ni an y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la républicain kɔnɔ e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de an y'o de fɔ radio joliba télé joliba an ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ dɛ min ye gafew ye ni olu bɔra kaban an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la k'u ta k'u bamayɛlɛma u ye todun kana yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na an y'a fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka daw bɛ yɛlɛ ni aw bɛɛ lajɛlen waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'aw ye majɛ minnu ye baara la ka se ka olu ɲɛfɔ an ye a bɛ kɛ sababu ye sa aw ni anw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛrɛ bɔ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sago sɔrɔ ka sababu kɛ Joliba TV News Joliba FM an dan b'a la k'a fɔ ni aw tɛ anw tɛ wa ni anw tɛ aw fana tɛ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko Ala ka suntigɛ o nɔgɔya an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka danaya la aw ni ce Joliba FM ni Joliba TV News lamɛnni la tile kuru baara don a ye to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la an bɛ yan aw kama wasalam